Jazakumullah Ta'ala Asnal Jaza. Maintenant, j'appelle M. Vidrago Abdoulaye. Il va inviter quelqu'un invité d'honneur. Ils vont faire les démos Jalsa Salana. Alhamdulillah, nous sommes à la phase des interventions de nos autorités qui ont bien voulu accepter de participer avec nous à cette cérémonie d'ouverture, c'est-à-dire la Jalsa Salana. Alors, nous avons bien voulu que certains d'entre eux puissent intervenir pour nous encourager ou pour dire quand même un mot à l'endroit de ceux qui sont venus participer à cette Jalsa. Alors, nous allons commencer par le chargé de mission du cabinet de la première dame, M. Tobola. Bismillah. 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 Tout honneur, tout seigneur. Donc, on a invité mon nananga Jalsa la, amina dame ne mo folla mina kuma wi anga première dame yi aleka chargé de mission akole black na anka Jalsa la. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ok. Donc, kuma belebele ba tan fe kafo. Aya fo tugumi ne togo ye Mohamed Togola. Ne be présence là, ne be plus précisément au cabinet de la première dame. Jabanatigi Furumso ka barakero ne be. Donc, oui, invitation blagata a jaranye kusebe. Mais a sema sega yansoro. Kada munka aleni a furge no ye jamana kuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita u ye avion ta a ma mɛn kosɛbɛ k'o kunda Niger kan. Niger jamanatigi ala ye sankɔrɔta d'ale ma élection na ale passera. Donc ni passera investiture de bɛ kɛ sariya b'a jira k'a fɔ bon i kun ye ni san hakɛya kɛ o banna. Donc san duuru hakɛya min bɛ ka na sisan donc i bɛ serment prêter k'a fɔ bon vraiment e de kɛla jamana président ye tuguni. Donc u taara o ɲɛnajɛ de la u taara o kulonkɛ de la ne tɔgɔ la aw tɔgɔ la maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la. Donc o de la a sen ma se ka yan sɔrɔ mais a ye mɔgɔ min bila ka na o ye ne ye. Donc n b'aw fo silamɛya ka foli la n'o ye salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Naré takbir, représentant des premières dames. Naré takbir. N'i y'a ye n ko n ka kuma ne kun ko n tɛ se ka kuma n ka kaɲi n ko n ma kuma ta parce que hali ni ne kun ma kuma a ka ɲi parce que n balimakɛ y'a bɛɛ fɔ k'a ban an ka dunankɛ an ka dunanba a y'a bɛɛ fɔ k'a ban a y'a bɛɛ fɔ k'a ban donc a ka gɛlɛn i ka kuma ninnu kɔfɛ tuguni bon an ka mɔgɔbaw bɛ yan député honorable bɛ yan ambassadeur bɛ yan institution représentant bɛ yan an bɛ bɛɛ bonya don kuma la ka bɛɛ don kɛramantonya la k'a fɔ ɲinan mun ye a diya ne yɛrɛ ye thème min taara c'est à dire a b'a fɔ cogo di an ye walanda min choisi walanda diyara ne ye kosɛbɛ ka da mun kan a bɛ bɛn de ko fɔ ni mɔgɔ min ko silamɛya i ko bɛn bon mali bɛ bolo min kan sisan ni mɔgɔ min ye bɛn ko kuma fɔ yɔrɔ i ye kuma belebeleba fɔ dɛ i ye kuma belebeleba de fɔ donc an ka bɛn mali drapeau tɛ nin ye yan mali drapeau filɛ nin ye yan nin tɛ ne ta ye nin tɛ aw ta ye an bɛɛ ta don maliyɛn bɛɛ ta don an nana nin sɔrɔ yan an bɛ taa k'a to yan mɔgɔ wɛrɛw bɛ na an kɔfɛ mali drapeau de ye nin ye donc o kɔrɔ ye di aw hakili bɛ faso la aw hakili bɛ jamana na aw bɛ ka min kɛ aw bɛ ka sigi min kɛ aw bɛ ka baara min kɛ aw ma ɲinɛ faso kɔ bon ne kɔni bɛna kuma kuntagala cɛ ni dakuruɲɛ kelen pe dɔrɔn de ye n balima silamɛw an bɛɛ de ko ala an de bɛ kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an de bɛ kibaru fili Allahu akubar an de b'an ten turu an de y'an tɔgɔ dɔn ko silamɛ arabukɛ bɛ a kɔrɔ f'aw ɲɛ al-islam lillahi alaysa ya sheikh shukran lakum donc silamɛya yɛrɛ kɔrɔ yɛrɛmajigin bɛn an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ awa n bɛ n to nin tribune de kan o la ne tɛ fɛn dɔn ne denmisɛnnin k'a fɔ aw ɲɛna mali min b'an bolo yan tan kɛ
mo shi de tna boro wala kana mali nglanga daw maya ati wallahi ati na me wuli kan jo anga wuli kan jo ko ni mali nyana anyana mbe na chena ala kan kisha chena mbe basa keleru nsintala nu basa na ku don tasumala kabulga ilega bugula ibado kisimbala balaw ala ka bo anga jamana kono ate fuinya kelema jamana shijo wa mo shika ni sigi kon sintala femi be ube bemi fo la paix mi fo ube bemi fo mo kelen kuntew maire ka côté almam kelen ka côté député ka côté ambassadeur kelen ka côté gouvernement ka côté président kelen ka côté malien be de kungudu na nyana binya mali be de mo shito ko sebenete mali kan abe fo de ko mali am be de tadu am be de ka jamana du ya rabbi amma ala ka nga jamana yiriwa ya rabbi amma ala ka here jiga nga jamana kono fo ka ben kumbe yan folo la malien kumbu sigi ka kuma ku tege di nyoma o kumbe yan folo la ya rabbi amma ala ko sindi mali e doni jamana yi mali e islamia jamana yi aya fo yana san ka anto ambu yan bere rom sana nga sia ako mali e jamana bay ako tomoktu ay histoire fo munu bolu fe shia ere munu bolu fe tomoktu be kana chugo mu ka bla luka yere ka yorola ne ere de la ka mission lo luka jamana kan ne to fora ko mali dron donc ko non ko e ando e kui ko kana fo ki be maroko ki ando e ay mo do yiran la ko nunu taw fe tomoktu angu be ko bo fleni ya donc me faga mune fo yana ambe de kilin sisa be ko ni ki tege di nyogoma ni be tege di nyogoma ni be sona ga ko la falin fleni ya alhamdulillah do bola Maroc do bola yoro jume do bola assemblée la kana be bola yoro do la kana ambe nyogon soro ya mune kama ka ala ko kuma fotea ka ben kuma fotea bonan be an fara nyogon ngati ka ambolo do jamana ko rote abe nyawa atenya itake iga place ni naban na kera ni hera nana abe na benye akon kaka mo ki sigi ga sokono akaka mo ki sigi ga bureau kono akaka mo ki sigi sugule ga firike yoro la ka fo here banga jamana kono ki sigi lendu kelete ifu ite ne akila o here bele ba do re warna na tugo ni warna na soro bembe amba fa alhamdulillah men na fulo be yoro mun nabi ni balaw be bebe sran mo ko fo warbe nga ni mbeide aywa ni ko ni dimseni ni kuma ndona mo ko mun gasila o ga ya fama ala kama peut-être don baliado ou bien si jan baliado aya fama on fa o be an mo ko be an koro be an karamo ko be an assalamu alaikum wa rahmatullahi Nare takbir Ahmadiyya du Mali représentant de la première dame Nare takbir. Alors on va maintenant, je pense que ça se passe de commentaires, je pense que le représentant du calife a compris ce que le chargé de mission de la première dame a dit. Je voulais vraiment vous remercier la communauté pour tout ce qu'on fait. Surtout, il en a tiré beaucoup de votre discours, qui veut que le thème que nous avons choisi cette année soit un thème de réconciliation, un thème de paix surtout, c'est ce qui l'a impressionné. Alors madame la première dame aurait souhaité être parmi nous, malheureusement elle s'est envolée ce soir avec son mari pour le Niger, par rapport à l'intronisation du président du Niger. Donc il nous remercie par rapport à ça. Alors amena momi mo flana mi wule yanga honorable Baba Ama, amena kana kuma di alima. Nare takbir. Honorable salam alaikum. Honorable salam. On ne connaît don't for. No sorry, na don't for na bofu. Non, Savarna. Parce que mon chama ballon, do fona malon, honorable Baba Ama. En tout cas, mon chama ballon, mon chama ka min gagné. Vraiment, mais Allah subhanahu wa ta'ala ala ka shijan dama inshallah. Bismillah. Assalamu alaikum. Bon, bon, on a gagné ma doni. Ben faudra on gagner gagner islamique. Salam sinongo nyondo kara jeni ni serai. C'est vrai que nous député ni na la député ngani chesi mo kan dende. Do fa fi me dina ko e ancien mise kanga dola. Ben fo bega do kanga jamana e. Na foto wala fo chuma ko fo se mise la foto no. Cheke ko me fo vraiment au kuma ça c'est largement. Do men fo anga do ke jamana mise ka tanya to mina. Benga se la sabade to mina. Anga hamana ko fenfe me ala kan no ganye nambe sira fenfe me ala kan kisoma ala garige fonni kan tanga
kira kosa sallallahu alaihi wasallam kuma ka gilma da baya kita assalamu alaikum. Nare takbir! Honorable Baba Ahmad! Honorable Baba Ahmad! Honorable Baba Ahmad! Nare takbir! Anga karamɔgɔ cɛ ka jatigi balo dili sabu ale kɛla sababu ye an ka karamɔgɔ san bɛɛ a bɛ taa wajilu kɛ dili ɔ bɛɛ b'a lɔn olu ye diinɛmɔgɔw ye ɔ mɛ o ka plateau di an ka karamɔgɔ cɛ ma Omar Mas Kulubali min bɛ taa san o san ka taa wajilu kɛ dili ɔ an b'o fo ka profiter ka Modibo Kane Cheikh Modibo Kane si a denbaya n'a ka so an bɛ Ala subahanahu wa taala Ala k'o baraka jigin o kan inshallah. An bɛna mɔgɔ sabanan c'est l'honorable Baba Ama, l'Assemblée nationale. Alors il est descendant d'un saint qui vient du Mali, Cheikh Modibo Kane, qui a fait vraiment beaucoup la fierté spirituelle dans les régions du Mali. Alors c'est un des descendants et il est député à l'Assemblée nationale. Alors, il a adressé les mots, il dit que la parole est difficile. Il va se contenter de nous remercier de l'avoir invité et que vraiment il est avec nous de cœur, Inch'Allah. Alors nous allons appeler la troisième personne, le chef de cabinet de l'état-major de la gendarmerie, qui a fait l'honneur d'être parmi nous. On va l'inviter à venir prendre la parole. Ok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamun ala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Au fait, moi je suis un envoyé du... Oh, aïe hakato nga fu pamanakana. Ne gendarmerie chef de cabinet ga envoyé de. Ne toro Idrissa Assissé. Donc ayan wele kana awani kenen kan a jarani kosobe et nere miya janere kosobe ode en tant que nere islamé. Donc image mundele no islamiyama ka foko islamiyya e terroriste dine de. Donc ni mogo sorola mogo nu bise ka wala wala leke o kan ka yera jien mogo la ka foko islamiyya te terroriste dine te ben dine de du abe ma kelengelen bolo dan fen be kan ka nafa sori la parce que afora la kira de sallallahu alaihi wasallam wa ma ansarnaka ina rahmatan lil alamin. Donc ala kira chira de ka ke hine de dan fen be la jelema adama de on dronte de dan fen be la jeli. Donc voilà pourquoi moi je suis vraiment honoré wa ne ba vous féliciter ka nyina o fe au ko jija o lancer kelena. Donc au profiter ka do ke anga jamana ye ala ka se ka ben sabati amunu fana namba o ka bara la ala ka se ka limaniya nyimandama anga se ka bara ke tieka ka jamana kuna wolo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nare takbir! Chef de cabinet des gendarmes! Chef de cabinet des gendarmes! Nare takbir! On va inviter les responsables de la collectivité territoriale pour nous adresser quelque chose, M. Marou Traoré. Le Haut Conseil des collectivités territoriales, Marou Traoré. Son représentant. M. Marou Traoré. Ok. Peut-être qu'il n'est pas là. Ok, nous allons inviter incessamment l'ambassadeur du Ghana au Mali pour nous adresser ses salutations. Bismillah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. I've taken this privilege given to me by the organizers of this August conference to interact a few minutes with the audience. Alhamdulillah, anga ambassadeur ba nous e Ghana ambassadeur Mali kono yanno ale defle aw nyefe ako ale bonyali do kosobe ando son jalendo o kadaka jalsa nyema o wati doni di alima sanga damadamani akaste kana dakunya damadamani fo o kuma ni jalsa bayin keneka. Sorry to have jumped protocol.
I'm sorry to have joined protocol, so I have to go back. Ako alebe hekatuma delike ko kadaka alema foli adam na nufol do yi folo alema sin ko fe doni. The Amir, a missionary in charge, Mali. Amiru ani missionary nyamro Mali kono yanno aleba fu. Honorable guest, who is the president of the Jamaat in Morocco and a representative of the Khalifat al-Masih V here in Jamaat Islamique Ahmadiyya Khalifa ka ikarunga fo nonabla nuwe Maroc Ahmadiyya nyamai aunchela. Honorable deputies that are here present. Okmana fama député minubi anchela yanno. Representative of the office of the First Lady in Mali. Okmana première dame yereka biro kono mo Mali kono yanno. All clergies and important people invited to this August function. Okmana ma baminu bela jeli nana ni kenenka alibe bunya da o bela jelinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka fo bela jeli yeko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I have only a few things to interact here with you. Ako dakunya damanman de bi alefe walma kunya damanman de bi alefe ninga atlani awnyi. But before that, let me thank the government of Mali and the international community who are here keeping peace to enable us even have time to practice our faith. Ako dakunya bela jeli folo alebe fulikani tani kanyeshi Mali ere kanunga fo daydu sama bago ma nu gouvernement ma ani dien jamana minu bela jeni bi Mali kono ya yasa kaseka dahya ani ben ko usabati yasa anga seka haklisigi soro ka anga dina walia. We are all aware that peace is one of the most important ingredients for any important development to take place, be it spiritual or material. Ako ambela jeni ba kalama ka fo minye ikado fo ben ko ben o de fenye min nafaka bon anama de bela jeli ika dina srafe anika jensigi yere srafe. But Islam unfortunately has been stigmatized by most people who are ignorant about its teachings. Ako miye ala ika donc fo nimsa koy ako islamaya la gusilino walma to kuntando dambe islamaya ka mawfe mamnuti islamaya familial la kikadon. As the representative of the First Lady's office remarked, ina for première dame ka biro kono ma wal makachide ye afochugumi. The Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has been sent here not for anything but to be a rahmah to the whole of mankind. Ako ina for afrachugum na Qur'an kono ala kira sallallahu alaihi wasallam amachi fue kama fo akanani ikarunga fo haklisigi ani ben ani dahade kanyeshi anma de bela jelima walma danfen bela jelima. How could such a person then bring teachings that will bring about terrorism on earth? Afora mami mako aletigi bina nani kishi ani haklisigi jien kono ogma abse afo tugo di tuguni ka fo otilama nanani kele ani terrorisme jien kono. We want to tell the whole world that Islam is a living religion and teaches nothing but peace according to its name, is the name given to it by God, Islam. Akwale be faka fo jema o bela jeliye ka fo islamayati walnda fuidi fo kishi ani ben ani haklisigi ina fo tomi yere dira ama no al islam na no koroy la paix daha. Anything you see being manipulated by selfish groups who either for political or commercial interest are not the teachings of Islam. Akoy mana fe on finye jekul do fe okmana mimbe dana ni to sanma ina walma mimbe dana haklisigi ani bena ko o yesrawiye miye politique srawiye o islam yaka walanda wi. We are calling on the international community to be fair to Islam. Akok mana ale wole kada ikado ngafo jamana minu walma maminu ka bara e ninga haklisigi ani daha sabati jien kono okmana oluka seka barake ninga islamaya gasisigi. They can only say things about Islam according to the Puritan teachings that the Holy Prophet Muhammad has left with us. And if there's no book to go apart from the Holy Quran to find out what Islam really represents.
ako no mana foko be fen fen fo ka nyesi islamaya ma o ka jija ninga o nyesi qur'ana irema fem be qur'ana kono o kumana o walnda o de islamaya ka walnda lakikaye. It will be unfair for Islam to be judged by unguarded people who use the name of Islam to do things that are ungodly. Ako nu ye ikaronga fo jakulu do kala haliauta ninga islamaya jijina walma ka islamaya menani o menai ako obeke barajugu o fanfe. So I'll take this opportunity to appeal particularly to the youth of Islam. Ako kumana alebe ni wati inta o maka islamaya funangenu bela jenin wele. These very terrorist groups are the people who have the wealth. O kumana ka anyesi islamaya funangenu bela jenin ma wal islamaya jenu kamle de bela jenin ma ko aleba nyefoyi. If care is not taken, you can be led by the mundane things in the world to join these groups that don't represent Islam at all. You go out of the pale of Islam completely if you ever get near such people. But we have been lucky to be in the community of the promised Messiah sallallahu alayhi salam. And we are under the shade of Khilafat. And if we go by the teachings of our Khulafa, nothing can go wrong with us. Everybody has can see bear testimony to the frantic efforts that the fifth Khalifa is doing in going around the whole world and telling people who matter about the need for peace. Ako bela jeli ashere ka fo anga khalifa nuwe khalifa durre abeka chesri minge kata jien fam bela jeli fe yasa ka islamia nyanyuma ko jira maula ani maminu ba fe ko daha ani benka sabati jien kono fem bisa ato o ka sabati abeka onyayira jien maula chugomi. We as his followers will have to help in spreading that message. Ogmana aminu ye ikaro ka fo Ahmadiyya mawe walma aminu khalifa no fa mawe. But I ask this question, why is there a man on this earth who is doing nothing and leaving no stone unturned to talk to people about the need for peace, and nobody else is helping spread it? But if you hear of a bomb dropped here and even nobody is killed, it will go around the whole world. Ko aletika jabi soro e nyingali minna o de ko ma kelen soro la jien kono mimbe ka chesi dambela jeni ka ta jien fambela jeni fe ka mo fara nyonka ko waju ni ka jiraw la ka fo daha ani bemsi ka sabati jena tugum na ka o nyefo mawi na automatique fo ma shife na ni bom kelen bina yanno o ma hal ni ama ma fara ama ma jogi o kuma bata jien fambela jeni fe ka islamé to kenai. This is just to cause panic, and when it happens the first target are Muslims. Ako niefenye miye ka mau jawuli okuma ni oko kela dron islamo to de ta kayanga ni ka islamo to ken Muhammad al-Mustafa Islam Ahmadiyya Islam Ahmadiyya Zindabad Takbir. Allahu Akbar. So my appeal is that we are all ambassadors of Islam. Okuma na ko aleka woli da kay jumaye. We should not be shy to spread the good things about Islam wherever we find ourselves. That is the only way we can redeem the name of Islam. But what we are sure is that Allah brought Islam, and certainly He will protect it. Ako anga dingania jumayi
o de ka don afo Allah subhanahu wa ta'ala de islamain blakana islamai Allah subhanahu wa ta'ala ka dina sisindi wa Allah yarabna islamain latanga ka lakishi. But Allah has chosen us as the soldiers to do that defense. Nga Allah subhanahu wa ta'ala onde sugandi ka ke surasiwe yasaka obara inka dukulu koka. Nare takbir! Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. We are not the soldiers who will wield dangerous weapons. We are not those kind of soldiers. Ako anti surasi minu be marma feonta nika mau jati na anti o surasi na shugawi. We are to use sound arguments from the Holy Quran and Hadith to get people to our side. Anye surasio mamnu ka igarunga fo dalu be baraken dalu de ka bo Quran ni hadisa kono ninga mau sama kana chiema. To end up my brief talk, I am a teacher. Ako ka aleka dakurnyao ka okunache okumana ale karmoy who has become a diplomat. Karmo mi walma maître mi taranye fe naka boroy fo na ke diplomati. I am passionate about education. Okumana miye kalanta asrai alebe chamadon ula abe akalama. Because it's the basis of every important thing in our life. Ako kala ani doni nyini ikadonga fo ode anga nyenema sabatilan lakika ulasuli. So I'll appeal to all of us to do well to send our children to school, especially our girls. Ako ula aliba nyini bela jenife anga jija choko bela jinaka anga demsenu bla kata kalangaro la ko blasra yasa okata doni nyini ko kerengela anga demusomo. There are some people who erroneously think that the correct place for a woman is only the kitchen. Ako mado be oluka hakilla danayro mina ole ko musumani olu danayro kake gwadai. But it is when we get our girls educated, they will grow to be good mothers. Ako ni ayanga demsenu blakata ikadonga kalangero la ni oye wala nyumo soro olu de bisika ke sini umana wulo ba nyumo yi. Most of the time, we, the men, do not have the time that the women have for the children. If you have a wife who speaks French or English or learns Arabic, she will be of good use to try to make you shape your house properly. Akonga ni musosoro musomi ni abe ikarunga fo arabukane dokanye walma anglais walma français akala nan nusra fe ofefe okuma halni ete dukono okuma alibna ika dubla sraka sraminka di ire. So let us take education seriously. Okuma ajija anga kalata ka kesebe. When I talk of education, I mean the total one. It's not just French, it's not English, it's not also only Arabic, because Allah has told us, the Holy Prophet has told us that as for knowledge, it is the property of the Muslim. So wherever it is, we should go for it. Even if it be in China. Look at those days between China and Arabia, the suffering that one would take to go there. But he encouraged us to go there, even if there was a place, to go for knowledge. But now knowledge is in our houses. Akola ni aleko angaji ya to beladina ka andem blakata doni nyinero kwale makuma doni stra kelinga ina fo arabuka walma français walma ikadonga fo anglais kwale mo fo nga ala kira sallallahu alaihi wasallam walanda ika fo islamé nyuma ikanga jija choko beladina walma fardado ika jija ka doni nyini amana ka yoro nga ala kira ka harisa kono aka nga doni nyini hal namna ta chinois jamanaka ako o wati ala kira bo fo wati mina kal allaje ka fo ika bo magani ka ta chinois jamanaka Sengami mbala anasra jenya ala kirai afoka dawde kan hal libna ta ka sra janta makata don nyini ika okay ako ngabi ami don so hal ka ansinto anga yorowla to end up for all the things that we are doing, no matter what great efforts we are making, human effort alone cannot make it. Ako ola alimna ka kuma kuna chenmi amana ke chesiri feon fenkelai anga donga fo anma den yere kilinga chesiri ika chesiri damati se ka fenye. In the 3 days that we are here, we are solely for worship. Ako amna to yanga tlesaba minke angan nakun ti dore for batu. Let us pray fervently for peace in Mali and elsewhere in the world. Okuma aido anga anfango faranyonga ka jeka duoke anga tlesaba nkona na yasa be ani dahabi se ka sabati tumna Mali kono
ani diyen yoro towla. And pray to the government of Mali and other developing countries and indeed the whole world so that they will be able to have the wisdom to bring peace to their countries so that the whole world will stay peaceful. Akola anga dugo fana nyeshi Mali jamana ikaru ngafo nyemauma ali ikaru ngafo diyen jamana wero nyemauma yasa Allah subhanahu wa ta'ala bisika oson ikaru ngafo hikma ani kodona ani famiyala chugomi ukasika nani benyi uka jamana wokono ani diyen fambela jelina. Our prayers should not only end here, it should be a continuous one even after we have led the Jalsa grounds. Ako anga dugo makanga dani tle saba en konala amna tle saba min ke Jalsa keneka nga amna ta yoro ananga nyin ma bela jeni kono anga nito hakilla ninga dugo ke tuma bela jeni anga jamana ani diyen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nare takbir! Awal Fondé Ghana! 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 Nare takbir! Chena do be mflela ko de pila chante na ni karamo abina nala sona amanga ambe biun bo terena ka soroka karamo blakana Finland luka o donc aba ketu albi anga mo fla bantu fla munu wole ma jonto bina kuma nala sona me soroka kuma di anga karamo bama. Je voudrais inviter M. Boka Gay, le chef de cabinet du Haut Conseil des collectivités territoriales. Monsieur Abakar Gay. Il est parti. Ok, on voudrait appeler maintenant le maire de Megetan, Marou Traoré. Megetan, Koulikoro. Maintenant après, Michel, Molvi Saïd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم أمي ماروك أمير فو كا مالي أمير فو كا أحمدية تياني مسودم سن ماكورو بفو نتاتب ماجاي نسرا كنينغا ولا نيموندا كناليدو أحمدية أنون جيرا أي بارا من كاني أنا كومينا كانا بي كانا أول نيموندو فويه سي أنا forage nanga pompe kolon ukume uchane kundo udona jige koro pompe kono tani kono don ka se ka jitu kono ko labe ka jiku korayo kono donc ne ko nga nana kenenga foli de kama ani ka do nyini ka do ke fana nga do ke nyonye ala ka be korota ala ka be sabati ala ka ale bi kenya jidi bekan aka to baka sallallahu alaihi Nare takbir! Monsieur le maire de Koulikoro, Monsieur le maire de Koulikoro, Jamaïque Ahmadiyya Mali, Nare takbir!